Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba Jabarani filɛbaw, an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma, aw ni ɲankuma min ye radio Joliba lamɛnbagaw minnu bɛ k'an lamɛn Bamako yan, Segu, Sikaso, min ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen, Canal Plus ka 589 min ye radio Joliba a bɛ lamɛn o fana sanfɛ, o ye diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen. Nin bɛɛ lajɛlen an ka kunnafoni di siraw ye bɔlɔlɔw fana sanfɛ, an ka page Facebook Joliba TV News, Joliba FM ani page YouTube. Limanaw an bɛ ka lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kan nin waati in na, a bɛɛ lajɛlen kun de maaw kana fɔ kunnafoni kɔ. Kumana nin y'an sigilen kɛnɛ kan, kunnafoni di sɛbɛn minnu bɛ bɔ, minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw ka wulikajɔ sanga nin waati bɛɛ lajɛlen ka jamana kunnafoni fara ɲɔgɔn kan walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ. O kuma minnu ma se ka a kɔnɔnafɛnw kalan, anw ta ye ka ye nin kɛnɛ in kan ka bamayɛlɛma ka lakale bamanankan na walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ o la cogo min na. Bi ye araba ye min ye décembre kalo ye, ale ye tile 6 sɔrɔ san 2023. An balimaw an b'a fɔ na o danse gafew bɔra, gafe minnu b'an bolo kɔrɔ yan o ye Nouvel Horizon, le soir de Bamako ani les Républicains. An bɛna ninnu lakale aw ye. Limanaw aw ka faamuya kama an b'a fɔ na o kumana aw danse teliya la. Limanaw fasiri min n'an b'a daminɛ ni o ye an k'a ma ko Nouvel Horizon. Ale kumana limanaw kuma damadɔ bɛ Nouvel Horizon kɔnɔ. Fɔlɔ ye k'a fɔ lakanabaliya. Limanaw ko jamana camancɛ la bi lakanabaliya sera kun dama dɔ la fo a ye maaw fujunu ka maaw dimi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw. Limanaw an balaka minnu bɛ yen n'olu bɛ Bankasi mara kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛmarakafo dɔ bɛ yen u k'a ma ko Dimbal musow u diminen bɛ bi dɛ, u bɔra ka taama ko Bankasi min bɛ Baɲaŋara mara kɔnɔna la, muso ninnu ko k'u tɛ fɛ fiyewu k'u sigi k'u tɛgɛ da u sen ka bilen ka lakanabaliya lajɛ, a ka se ka wara, ka se ka kɔlɔlɔ se olu ma u sigiyɔrɔw la. A bɛ se muso sigiyɔrɔma 10 caman de ma minnu bɔra ka siraba min ni o ye route nationale numéro 15 RN15 k'ale tigɛ ka u ka nisɔngoya jira ani ka jamana marabaaw hakilila jigin k'a fɔ ko waati kɔrɔtɔlen don ani kow bɛ ka taa cogo min na nin waati in na, ka jamana ɲɛmɔgɔw hakilila jigin k'a fɔ lakanabaliya min n'o bɛ senna nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baɲaŋara mara kɔnɔ, yɛrɛmarakafo min filɛ n'u kama ko commune de Dimbal. Limanaw Bankasi ale mara kɔnɔna la yen, ko bamanciw kɛlen bɛ ka sigi nɛgɛbɔ min ye nin wulikajɔ in bɛ kɛ waati min na Nouvel Horizon ka fɔ la o y'a sɔrɔ min ye commandant de la zone de défense numéro 6 secteur 4 opération Maliko o ɲɛmɔgɔ min bɛ colonel Abdoulaye Traoré kofɔ, ale kun taara bɔɲɔgɔnya kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na. Limanaw ale taara ka se ka hakilila di a ka kɛlɛcɛw ma u ka dɔ fara jija kan halisa min ye bamanciw ye minnu bɛ ka san sɔrɔ a yɔrɔ kofɔlen ninnu ka se ka u kɛlɛ. Min ye kɔsa in na min bɛ nin kuma in yɛrɛ kofɔ a sɛbɛntiyara, finitigiw ka kunnafoni bɛ di yɔrɔ min na n'o ye DIRPA ye, o ɲɛmɔgɔ colonel major Sulemani Danbele, ale yɛrɛ ye nin kuma fɔ ko bamanciw ka walejugu ɲɛsinnen bɛ sigidalamaw de ma. Ale yɛrɛ y'o kuma sɛbɛntiya kɔsa in na u ka kunnafoni laban min kɛra. Limanaw b'a jira k'a fɔ musolakaw minnu bɛ Dimbal ale commune kɔnɔ u bɔra ka min fɔ kuma in nkalon t'a la, sabu bamanciw ɲɛsinnen bɛ sigidalamaw de ma sisan ka olu tɔɔrɔ. Min ye Dimbalkaw ye u ka nin bɔli min filɛ nin ye ko kunnafoni minnu sɔrɔla a ko la o ye k'a fɔ yɔrɔ minnu filɛ nin ye limanaw bamanciya wale caman bɛ, i b'a sɔrɔ n'u ma kari min na jama fa ta ka tunu n'o ye, walima u bɛ maaw sugandi k'a fɔ an ka taa bin nin dugu in kan walima an ka taa bin nin mɔgɔ ninnu kan walima nin dugu in kan, ko o de cayalen bɛ kosɛbɛ Moti mara in n'o ye Bankasi mara kɔnɔna ye.
limanaw musolaka minnu filɛ Dimbal commune kɔnɔ u ka nin wulikajɔ in ko u bi fɛ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye joli bɔn o ka jɔ limanaw min ye wulikajɔ min kɛra musolaka ninnu fɛ u y'a yira k'a fɔ jigiya yɛrɛ bi ni kana tila u la k'a sababu kɛ foyi tɛ u fɛ bilen k'a fɔ ni lakanani dɔrɔn u bɛ yɛrɛ ɲini de bolo ma nin wulikajɔ in kɔni kɛra kunungo yɛrɛ i kɔrɔ limanaw ka yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ko waati min bɛ sen na sisan u ka nin yɔrɔ kofɔli la n'o ye Dimbal commune ye Bankasi mara kɔnɔ wulikajɔ ka kɛ joona ka ninnu magɛn Nouvelle Horizon y'a kuma fɔ ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma la limanaw ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ sisan dɛ gɛlɛya min bɛ ni kurantigɛ nan bɛ i sen don o ko la nin kuma fɔra jɔnni fɛ jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan ni u k'u ma ko consortium min bɛ yen ni jɛrɛjɛkulu caman de b'a kɔnɔna la a jala k'a fɔ ONG malienne contre la vie chère et la pauvreté ani consortium AMLCCVP limanaw kunungo tarata décembre kalo tile 5 olu de ye kunnafonidilaw wele a kɛra Kalabankura rond-point monument Sogolon o fanfɛla la maa minnu kun ye kumatigiw ye madame Mariam Kone ale ye Front populaire contre la vie chère a bɛ consortium kɔnɔ Sayon Bagayogo coordinateur général consortium AMLCCVP Saba Balo ale ye Front populaire contre la vie chère olu ka kunnafoni lasela ye ale ye Cheikh Umar Traoré ale yɛrɛ fana bɛ nin jɛrɛjɛkulu in kɔnɔ n'o ye consortium ye limanaw ninnu sigira u ni kunnafonidilaw ye baro kɛ baro tun bɛ mun kan ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ sisan foyi tɛ se ka san limanaw ni taara sugu kɔnɔ nin waati in na Mali fantanya yɛrɛ kelen bɛ ka maaw se hakɛ dɔ la bi ko kunnafonidi kun de kun y'o ye ka jamana ɲɛmɔgɔw lasɔmi n'u t'a kalama k'a f'u ɲɛna ko gɛlɛya min bɛ sugu kɔnɔ bi maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛ ka ɲini bi de ka balo yɛrɛ ɲini limanaw ka se ka dumuni sɔrɔ k'a kɛ o tɛ ka sɔrɔ nka limanaw ko kurantigɛ fana nan bi sen don o la ka ɲɛtaga yɛrɛ ka gɛrɛntɛ don ɲɛtaga la Mali kɔnɔna la yan ko nin ko min filɛ sen na Front contre la vie chère ɲɛmɔgɔ Mariam Kone a ko waati ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan ka lajɛ ni kurantigɛ min bɛ sen na ni maaw ka balo sirilen b'o la n'i y'a lajɛ sudelikɛla baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye mécaniciens ye minnu bɛ yen n'olu bɛ jisumaw feere minnu yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ sɛ poulet de chair feere minnu bɛ sogokɛnɛ feere limanaw minnu bɛ hali kɔgɔjijɛgɛni ninnu feere n'u b'a mara sumaya la ni sumaya tigɛra o la o ye tiɲɛni nanen ye olu caman de bɛ u ka dabalo sirilen bɛ kuran na nka limanaw kuran tɛ ka kɛ sɔrɔ fɛn ye Mali kɔnɔ bi k'a bɛ ka gɛlɛya dɔ fara dɔ kan dɛ n'a fɔra k'a fɔ ko layidu min taara minisiri min bɛ jago ani usine ko kunna Musa Alassane Jalo k'a fɔ ko kɔsa in na yɛrɛ o layidu misali ba dɔ ye mun ye ko ni jagokɛlaw bɛnna kan k'a fɔ ko sukaro kun gɛlɛyara kosɛbɛ ko ka na ni sukaro ye jamanadenw bɛ se ka sukaro sɔrɔ nɔgɔya la nka ko jagokɛlaw y'u fosi ka bɔ minisiri kɔrɔ ka layidu min taara ka se ka layidu in bɔrɔtɔ limanaw ko a kun fɔra ko sukaro ka di 130 nka o sukaro yɛrɛ bi na o tɛ ka ye ɲɛ la sukaro kilo kelen tan bi jɔ 160 walima 190 yɔrɔ dɔw la ko nin ye fɛn ye jamana kɔnɔ Front contre la vie chère ɲɛma Mariam Kone a ko nin tɛ se ka to sen na jamanadenw tɛ se ka to nin gɛlɛya banbali in na fo ka kɛ gɛrɛntɛ yɛrɛ ye limanaw kana fɛn fara o kan n'o ye kurantigɛ ye yɔrɔ forokone bi ni kana to a dogisara la o de la u farala ɲɔgɔn kan jɛrɛjɛkulu min kɔnɔ n'u kama consortium u ko a sera gouvernement yɛrɛ ka bɔ sa ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye kurantigɛ ko in na sabu kurantigɛ min bɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔw da denen bɛ jamanadenw yɛrɛ t'a dɔn kurantigɛ in a bɛ laban yɔrɔ min na walima gɛlɛya in bɛna wuli don min na o de la k'u bɛ se ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ayiwa kurantigɛ bɛ nin dabolo di kan nin gɛlɛya de bɛ yen n'a bɛ di maa minnu ma yɔrɔ min na olu ka se k'u labɛn k'o waatiw kɔnɔ n'o tɛ ko a bɛ dabolo min kan bi jamanaw tiɲɛni de fanga bɛ ka bonya Nouvelle Horizon de y'a fɔ ale Nouvelle Horizon kelen na jira k'a fɔ ko Mali ni Faransi ko don o don kɔni dɔ de bɛ bɔ u ka ja la ka taa fɛ Niger fana nana i sen don a la ko bɛnkan dɔw tun bɛ Mali ni Faransi ani Niger cɛ ko bɛnkan ninnu ko jamana fila in ma dansigi k'a la u ni Faransi cɛ fiyewu Mali ani Niger
ko bɛnkan minnu bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko convention fiscale ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye ni e bɛ baara la ne ka jamana kɔnɔ e bɛ sale min sara n'o ye impôt ye ani ne yɛrɛ bɛ baara la e ka jamana kɔnɔ ne bɛ sale min sara n'o ye impôt ye o bɛnkanw de tun bɛ Mali ni Faransi ani Niger cɛ jamanaw a bɛnkan ninnu na Faransi de ta y'a la nafa yɛrɛ ye nka jamana fila in n'o ye Mali ni Niger ye olu ta y'a la an ɲɛ b'a la ye wa ko bɛnkan ninnu ko wulicogo kun t'a la jamanaw bɛnkan ninnu kɛra a mɛnna nka ko Mali ni Niger nana ye k'a fɔ nin bɛ taabolo min ka nin ye n'aw m'a lajɛ ka nin bɛnkan in bɔrɔtɔ min ye maliden minnu bɛ baara kɛ Faransi jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ olu bɛ sale min sara n'o ye impôt ye Faransi bɛ min sɔrɔ o la ani ni Faransi jamanadenw bɛ baara la Mali kɔnɔ olu bɛ impôt min bɛ da o kan Mali ta ka ca ni o ye u ka jamana kɔnɔ yɔrɔ ɲɛtaga bɛ min Faransi de ta y'a la ɲɛtaga ye olu de kun bɛ bɔ nka Mali kun bɛ coro Ala ye diɲɛ don o don da a dun jɛla k'a fɔ ko bɛnkan ninnu jamanaw a bɛ tali kɛ maa o maa bɛ yen ko e bɛ baara la ni cakɛda b'i bolo Faransi jamana kɔnɔ walima Mali jamana kɔnɔ jamana fila in bɛ falen falen kɛ nin sira la a jala k'a fɔ ko bɛnkan in bɛ sen na a mɛnna nka Mali ni Niger y'a ye k'a fɔ ni bɛnkan in ayiwa falen cogo t'a la u taar'u sinsin ayiwa diɲɛ bɛnkan dɔw bɛ yen n'u k'a ma convention de Vienne sur les droits des traités san 1969 jamanaw o bɛnkan min filɛ nin ye o b'a jira k'a fɔ ko jamana o jamana bɛ yen i ma yamaruya fiyewu ka taa fɔ i bɛ t'i sen don jamana wɛrɛ kungo la n'o ma jɛn ni a ye walima k'i sinsin jamana wɛrɛ kan k'a kɛ i n'a fɔ i bɛ fiɲɛ tigɛ o la o ka sɔrɔ bolo ma ko min ye convention de Vienne ye ale bɛ dansigi kɛ o ko ninnu na Mali ni Niger taara u sinsin o bɛnkan in de kan k'a fɔ Faransiyɛn na ayiwa bɛnkan bɛ anw n'aw cɛ a mɛnna a bɛ san caman bɔ k'a fɔ ni aw ka jamanadenw bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ olu ta ye nafa ye nka ni an ka jamanadenw de bɛ baara la aw ka jamana kɔnɔ sale ko bɛ ɲini ka na an ka jamanadenw ka sɔrɔ yɛrɛ nagasi n'o ye impôt ye i bɛ sɔrɔ min yɛrɛ kɛ Faransi jamana kɔnɔ impôt bɛ o sɔrɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nagasi hali i tɛ se ka nafa yɛrɛ sɔrɔ a la ko bɛnkan in jamanaw a article 13 15 18 ani 19 jamanaw k'u y'a wuli ka bɔ yen Mali ani Faransi ani Niger cɛ jamanaw dansigi kɔni kɛra a la ko u taar'u sinsin traité de Vienne de kan min bolonɔ bilala san 1969 k'a fɔ Faransi tɛna se ka i sen don ni jamana fila in ka ko foyi la bilen k'a sɔrɔ ni u yɛrɛ se tɛ a la kunnafoni filɛ nin jamanaw Nouvelle Horizon yan'an ka bɔ a kɔnɔna la Nouvelle Horizon kelen y'a jira k'a fɔ ko kura ko Mali sanu ayiwa Mali sanu jamanaw sanu kɔni bɛ bɔ Mali kɔnɔ yan nka sanu in a tɛ ka nafa ɲɛ jamana ye dɛ sanu ninnu bɛ taa jamana damadɔ de la Suisse b'a la Afrique du Sud ani Australie Mali sanu n'a bɛ taa yɔrɔ la ko nin jamana saba in ayiwa Mali sanu bɛ bɔ a bɛ taa nin yɔrɔ kofɔli ninnu de la ni kunnafoni bɔra min ye ayiwa gafe min bɛ yen n'o ye rapport ye san 2020 ani san 2021 ayiwa cakɛda dɔ bɛ yen walima jɛrɛjɛkulu dɔ u k'a ma ko ITIE jamanaw ITIE u k'a ma ko Initiative pour la transparence des industries extractives ITIE Mali ayiwa o ye jɛrɛjɛkulu ye min sigilen bɛ ka se ka sanuko ka a jɛya walima ka baara kɛ jɛlenya kɔnɔna la walasa sanu tayɔrɔ n'a nayɔrɔw a bɛ bɔ cogo min na a ka se ka dɔn Mali kɔnɔna la yan ale de ka san 2020 san 2020 ani san 2021 sɛbɛn laban min bɔra n'o ye rapport ye ale de ye jate in bɔ a ko Mali sanu jamanaw n'i y'a ye a bɛ bɔ a bɛ taa jamana wɛrɛw la i n'a fɔ jamana saba min n'u ye sɔnni sigi o kan Suisse Afrique du Sud ani Australie ko usine de t'anw bolo walima raffinerie de tɛ an bolo yan min b'an ka sanu kolokolo k'a fara ɲɔgɔn kan o de tɛ Mali kɔnɔna la yan o de kɛra sababu ye jamanaw sanu kɔni mana bɔ a tɛ se ka bamayɛlɛma usine minnu bɛ an fɛ yan nɔ n'o ye nin jamana saba ninnu ta ye olu de kɛn bɛ k'u bolo biri sanu ninnu da la wa a bɛ tila olu ni ɲɔgɔn cɛ wa n'i dun y'a lajɛ jamanaw sanu ninnu caman de bɛ yen ayiwa jamana ninnu bɛ nafolo sɔrɔ a la kosɛbɛ ayiwa kunnafoni dira min ye ITIE Mali maaw fɛ ayiwa kunnafonidilaw tɔgɔla soba la yɔrɔ kunnafonidilaw ka ayiwa maa min bɛ n'o ye Sulemani Bobo Tunkara ye ale yɛrɛ ye baaraw daminɛ a yɛrɛ ye ITIE Mali maaw fɔ kosɛbɛ k'a fɔ u ye kuma di olu ma walasa u ka se ka ye nin kɛnɛ in kan nka jamana yɛlɛ k'a fɔ Mali sanu yɔrɔ a fanba a bɛ bɔ Kayi mara o kɔfɛ Sikaso ani Kulukoro mara o de bɛ da o kan n'i y'a lajɛ jamanaw ka sanu ninnu
kayi de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la sanu min bɛ bɔ san o san limanaw a yala k'a fɔ ko kayi mara ale ta ka ca a la kosɛbɛ san 2020 a yala k'a fɔ kayi Sikaso ka taa se Kulukoro ma min ye sanu min bɛ bɔ limanaw a caman de bɛ yen i b'a sɔrɔ nin jamana saba in olu de b'u ta sɔrɔ a la nka k'a ye k'a fɔ ko Mali tɛ nafa sɔrɔ sanu ninnu na o de ye dabaliban yɛrɛ sabu ko raffinerie min bɛ sanu ko walima ka sanu bamayɛlɛma k'a fara ɲɔgɔn kan a ka to jamana kɔnɔ o de tɛ an bolo yan nɔ nin b'a jira k'a fɔ ko maa minnu ye kuma ninnu fɔ nin yɔrɔ ninnu na ye o y'a jira k'a fɔ ko a ka kan bi Mali kan k'i jija de ka sanu min bɛ sanu bamayɛlɛma n'o ye raffinerie ye k'o sigi jamana kɔnɔ walasa sanu na to an fɛ yan kunnafoni filɛ nin ye jamanaw an ye nin kunnafoni ninnu bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako limanaw Algérie jamana tɛgɛden kɔni ɲɛsinna a ma tuguni ka sababu kɛ ko Algérie kumaw de bɛ fɔ Algérie ma kuma minnu bɛ yen ni Algérie jamana yɛrɛ bɛ bɔ ka kuma ninnu ka nkalontigiya walima a yɛrɛ b'a fɔ ko bin bɛ ka kɛ a kan limanaw kuma ninnu caman bɛ yen a bɛ ɲɛsin ko Algérie ni Mali cɛ kuma ninnu bɛ ɲɛsin Mali jamana de ma nka Algérie jamana ɲɛmɔgɔw u diyagoyalen bɛ ka bɔ kuma bɛɛ ka jaabi kɛ a kunnafoni kolonw de don ko ka ɲɛsin Algérie jamana ma u ni Mali cɛ laɲini fasiri ka kuma la a bɛ n'a fɔ ka Mali ɲɛmɔgɔw ani Algérie jamana ɲɛmɔgɔw k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ Algérie jamana ye min ye Mali ko la Mali basigi n'a a kelenya Algérie jamana de jɔn bɛ o ko la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen o la sa u ka jamana direction générale de la communication de l'information et de la documentation au ministère des Affaires étrangères et de la communauté nationale à l'étranger ale de ye bataki kɛ ko sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 2 san 2023 ko kunnafoni dɔw tun bɛ falanfala la bɔlɔlɔ sanfɛla la kunnafoni minnu bɛ yen n'olu taara ka nɔrɔ u ka nin cakɛda in na ko kunnafoni ninnu tɛ dɔwɛrɛ kan limanaw ka Mali ni Algérie ka se ka u fɔ ɲɔgɔn kɔ a dun jirala k'a fɔ limanaw kunnafoni ninnu Algérie jamana yɛrɛ ye kunnafoni ninnu bila minɛn min kɔnɔ o de ye k'a fɔ ko maaw de bɛ kunnafoni kolon ninnu kɔfɛ ka se ka Algérie k'a tɔgɔ tiɲɛ jamana yɔrɔ n'o ye Mali jamana ye walima k'a fɔ de ko Mali n'a fɔ Algérie ye fɛn wɛrɛ kɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye Sahel kɔnɔna ye Algérie jɔyɔrɔ ka bon a basigi la kosɛbɛ ka se ka Algérie tɔgɔ tiɲɛ walasa basigibaliya bɛ se ka na a yɔrɔ kofɔlen ninnu na cogo min na Algérie dun y'a jira k'a fɔ kunnafoni ninnu yera yɔrɔ min na n'o ye page Facebook ye olu furadama u ka kunnafoni tɛ se yen nɔ u tɛ kunnafoni di o sira ninnu kan ko nka olu ye ko in bila minɛn min kɔnɔ o de ye k'a fɔ maaw de bɛ nin kunnafoni kolon ninnu kɔfɛ ka se ka Algérie jamana ka u tɔgɔ tiɲɛ ninnu de taa siɲɛ fɔlɔ ye nin y'a siɲɛ filanan ye ko hakilila jiginna octobre kalo tile 4 tɛmɛnen na olu u ka nin ministiriso kelen n'o y'u ka affaires étrangères ye a bɔra ka communiqué dɔ nkalontigiya min kun ɲɛsinnen bɛ Mali jamana ma a waati la communiqué in dɔwɛrɛ tɛ ka Algérie ni Mali ka u fɔ ɲɔgɔn kɔ nka Algérie jamana y'a jira k'a fɔ kuma in tɛ tiɲɛ ye limanaw nin ko min bɛ sen na ɲininkali de kɛlen bɛ jɔnni de bɛ taa i dogo ni kunnafoni kolon ninnu kɔfɛ laɲini jumɛn bɛ a ma kofɔlenw bolo ka se ka Algérie k'a tɔgɔ tiɲɛ walima a tigilamaw yɛrɛ bɛ se ka kɛ hali Mali yɛrɛ u tɛ fɛ basigi ka na Mali kɔnɔ sabu ni Algérie nana nin kuma mɛn walima ka Mali jamana ka nin kuma mɛn u ni Algérie cɛ a kana na kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ a ko bɛ dabolo min kan sisan min ye Sahel jamana ye jamana Algérie jɔlen bɛ basigi ani hali Mali bɛn ka sɛbɛn min n'o bolonɔ bilala Algérie da bɛ o ko la an bɛ don min na i ko bi a sera sa jamana fila in de k'a lajɛ sa u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walima hali ni maa wɛrɛw bɛ se ka fara u kan Sahel jamana kɔnɔ u ka se ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni kolon minnu bɛ bɔ nin ko la u ka u fanga kɛ kelen ye ka se k'a kɛlɛ n'o tɛ jamanaw kunnafoni kolon bɛ tiɲɛni min don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ walima sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ o de fanga ka bon a kana na taa wolo la o de ye kunnafoni yɛrɛ ye Soir de Bamako ye min fɔ jamanaw Soir de Bamako kelen y'a jira k'a fɔ ko Alliance M5 RFP Malikura ani yɛlɛma politique tɔn ani M5 RFP Malikura olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲininkali kɛlen bɛ n'a sɔrɔla ayiwa
n'a tɛ ka farafarali don M5 RFP Mali kura n'o ye Choguel Kokala Mayiga taama ɲɔgɔn kɔrɔ ninnu ye n'a tɛ ka farali don olu ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali de don dɛ ko ntɛnɛn tɛmɛnen in na décembre kalo tile 4 san 2023 awa yɔrɔ u ye jɛrɛ dɔ kɛ o kɛra Memorial Modibo Keita la M5 RFP Mali kura ani parti yɛlɛma olu jɛra ka bolonɔ bila sɛbɛn na jɛkulu fila in ko u kuntilenna ye kelen ye k'u bɛna baara caman de boloda ɲɔgɔn fɛ baara minnu bɛ yen awa ni jamana yɛrɛ bɛ kunbalan na u n'u kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ayiwa gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ in na dɛ ko u y'a jira k'a fɔ u ka bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ k'u na furancɛla fanga dɛmɛ u ka baara bɛɛ lajɛlen la nka n'u filila yɔrɔ min na u tɛna siga k'o fana fɔ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye jamana parti yɛlɛma ani M5 RFP Mali kura u ka bɛnkan de ye nin ye nka ko jɛrɛ in kɛnɛ kan ayiwa M5 RFP Mali kura sama senba fila bɛ yen olu ma ye kɛnɛ kan fɔlɔ ye Cheikh Umaru Sisoko ye filanan o ye premier ministre kɔrɔ awa Modibo Sidibe ninnu fila ma ye kɛnɛ kan nka jɛrɛkɛlaw y'a jira k'a fɔ ko ninnu ma ye kɛnɛ kan u ye kun min fɔ a la awa a kun ma se ka don maa caman kunkolo la caman hakili ma sɔn k'a fɔ Modibo Sidibe ma ye nin kɛnɛ in kan Cheikh Umaru Sisoko ma ye nin kɛnɛ in kan a ma maa caman kunkolo minɛ limanaw bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ayiwa bɛnkan min kɛra nin ye M5 RFP Mali kura ani yɛlɛma ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan in awa bɛnkan de don min ni u y'a kɛ ni politiki tɔn min ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye yɛlɛma ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko parti yɛlɛma ye politiki tɔn min ye a fana ka yɛlɛma barika ka bon i b'a dɔn ko parti yɛlɛma awa ale fɔlɔ de ye hakilila in ta ka si min ye comité stratégique M5 RFP Mali kura sabu M5 RFP Mali kura ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de ye nin kuma fɔ ko in a dabɔra parti yɛlɛma de la parti yɛlɛma de sera olu ma k'a fɔ ayiwa an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'a lajɛ an k'an fanga kɛ kelen ye furancɛla fanga bɛ dabolo min kan nin ye an k'a lajɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ni ayiwa gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na olu ka se ka ɲɛnabɔ ayiwa fara ɲɔgɔn kan de bɛ se ka na ni o baaraw ye bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ parti yɛlɛma tiɲɛ don Musa Mara tɛ a ɲɛmaya la sisan nka parti yɛlɛma ko o ko a tɛ taa ka Musa Mara to sabu ale de y'a denfa ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ parti yɛlɛma fana Musa Mara waati min na ko ayiwa u ye fara ɲɔgɔn kan dɔw kɛ ni maaw hakili b'a la a fɔ min ma ko jɛrɛjɛkulu dɔw bɛ yen u tun k'a ma ko PUR ko pulaw n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka min fɔ o PUR ko la Musa Mara ye min kɛ ni olu ye o PUR ko la ka i cun maaw ye k'a fɔ ayiwa ale de bɛ o PUR in ɲɛmaya minɛ walima ka ayiwa o jɛkulu in ɲɛmaya minɛ ko ayiwa o nana kɛ farafarali o PUR cira hali sini maa si ma ye o PUR kɔnɔna la fara ɲɔgɔn min filɛ senna nin ye n'o ye Alliance M5 RFP Mali kura ani yɛlɛma awa maa t'a dɔn a bɛna taa laban min kɔnɔna bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ayiwa M5 RFP Mali kura sama senba fila min bɛ yen n'o ye Modibo Sidibe ani Cheikh Umaru Sisoko ye olu ma ye kɛnɛ in kan ayiwa Modibo Sidibe dun ni waati in na ale bɛ wulikajɔ la jamana fan caman fɛ ka taa gɛrɛ jamanadenw na ayiwa a ka fɛla ye min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamanakuntigi kalata bɛna boloda a bɛ k'i kanbɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko parti yɛlɛma fana a ɲɛma n'o ye Musa Mara ye a bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ bɛ yen min ni u bɛ k'o ɲini nin kɔfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ayiwa fara ɲɔgɔn kɛra ni a bɛnna ni waati fana ye parti yɛlɛma a ye a fɔ k'a bɛna a ka cɛbɔ kɛ n'o maa min minnu i kan bɔ yɛlɛma nɔfɛ ka fanga ɲini a bɛnna n'o waati in fana ye ni ninnu tɔn fila nana fara ɲɔgɔn kan n'a fɔra k'a fɔ ko kalata bɛna boloda ko k'u fara ɲɔgɔn kan Musa Mara n'a fɔ ko ayiwa ko ale na kɛ ɲɛmaa ye ale na kɛ cɛbɔ ye ka jamanakuntigi kalata ɲini bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ninnu cɛla ye maa caman de bɛ yen min bɛ ayiwa fanga fana ɲini Modibo Sidibew bɛ se ka y'o la maa caman wɛrɛ bɛ se ka y'o la olu tɛna sɔn fiyewu k'a fɔ Musa Mara ka bila olu sanfɛ jamanaw ayiwa waati de bɛ se ka nin ko in a tiɲɛ di an ma don nataw la kunnafoni filɛ nin ye ne ka kuma tɛ an y'a bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw an bɛ fasiri lakali kun cɛ ni min ye o ye le républicain ale y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ musow olu ka hakɛ binkani wale min bɛ ta ka ɲɛsin musow ma awa madame Buware Bintu Funɛ Samake ale ye ministeriya kɛ an ka jamana kɔnɔ a ko Mali la yan n'i y'a lajɛ muso 10 o muso 10 muso 8 bɛ yen
limanaw dantɛmɛ wale binkani wale mana kɛ sugu o sugu ye o bɛ ta ka ɲɛsin o musolakaw ma u ka gwaw kɔnɔna la limanaw ni sigi in kɛra cadre dɔ de kɔnɔ u k'a ma ko 16 jours d'activisme contre les violences faites aux femmes et aux filles o ye binkani wale min bɛ ta ka ɲɛsin an balaka musolakaw ani musomisɛnninw ma commission nationale des droits de l'homme CNDH ale de ye fara ɲɔgɔn ka boloda sibiri tɛmɛnen nɔgɔnbɛ kalo tile 25 san 2023 a yɛrɛ ka jabala la Bamako yan a kun ye mun ye limanaw ka se ka kunnafoni di 16 jours d'activisme yɛrɛ sen fɛ binkani wale min bɛ ta ka ɲɛsin an balakaw ani musomisɛnninw ma min ye kunnafoni kɛnɛ ye a kun bɛ ka ɲɛnɛmaya musow ni den ni denbaya ka minisiri kɔrɔ madame Buware Bintu Funɛ Samake min ye association Wildaf ɲɛmaa fana don ani CNDH vice-présidente ɲɛmaa dankan maître Aissata Tembeli secrétaire général CNDH Zumana Jara ka taa se maa caman ma a sen fɛ min ye madame Buware Bintu Funɛ Samake ale de y'a yira k'a fɔ ko muso 10 o muso 10 muso 8 bɛ yen limanaw olu ka gaw kɔnɔ u tɛ ka lafiya binkani waleya sababu ye min bɛ kuma ɲɛbila kuma la CNDH ɲɛmaa dankan madame maître Aissata Tembeli ale y'a yira k'a fɔ ko tile 16 min n'u b'a ta ka maaw kunnafoni ka min ye binkani wale min bɛ ta ka ɲɛsin cɛ walima muso ma n'u kama violence basée sur le genre ka se ka a bɛ daminɛ novembre kalo tile 25 limanaw ka taa bila fo décembre kalo tile 10 o don min yɛrɛ bɛ bɛn diɲɛ kila tɔnba diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka don min ta journée internationale des droits de l'homme hadamadenya yɛrɛ hakɛ tɔbɔtɔli bɛ larabe don min na o de la hakilila fanba taara Nations Unies fɛ o de ye k'a fɔ ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa binkani wale min bɛ ta ka ɲɛsin musow ni musomaninw ma o bɛ se ka dabila cogo min na n'i y'a lajɛ min ye CNDH ɲɛmɔgɔw ani ambassade Royaume Danemark fo ka taa se Fonds d'appui au moteur du changement n'u kama ko FAMOC olu de farala ɲɔgɔn kan ka baara in ka dɛmɛ ta ka sɛgɛrɛ o la sa CNDH kɔni ta kɛra welewele dakan ye k'a fɔ ko musolakaw binkani wale taara ka ɲɛsin minnu ma ani minnu porokotora ka bɔ binkani wale la olu ka dɛmɛ u ka gɛlɛya kɔnɔna la min ye madame Buware Bintu Funɛ Samake ale ye kuma ta minisiri kɔrɔ in ko binkani wale ninnu caman de bɛ yen limanaw i b'a sɔrɔ a bɛ tɛmɛ furu ɲɔgɔnmaw de ni ɲɔgɔn cɛ ko diɲɛ kurukara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ muso 3 o muso 3 i b'a sɔrɔ muso 1 bɛ yen limanaw miniti 11 o miniti 11 i b'a sɔrɔ cɛ dɔ bɛ a muso bɔnɛ a nin na o ye jate ye Bintu Funɛ Samake ye min fɔ a ko Mali la yan muso 10 o muso 10 muso 8 bɛ yen o fana ka guwa kɔnɔ o tɛ ka lafiya sɔrɔ i b'a sɔrɔ binkani wale farikolo walima cɛnimusoya sira la maaw ka hakɛ to ka taa se hali bolola minɛnw olu tiɲɛni ma o n'a ɲɔgɔnna caman o bɛ ta ka ɲɛsin furu ɲɔgɔnmaw yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔ yan guwaw kɔnɔna la ko n'i y'a lajɛ hali kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ i b'a sɔrɔ kunnafoni di sɛbɛnw bɛ kuma a caman kan kosɛbɛ k'a fɔ ni muso dɔ ma a cɛ fa walima cɛ dɔ ye a muso fa o n'a ɲɔgɔnna caman o de ka can kosɛbɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ nka limanaw n'i y'a lajɛ madame Buware Bintu Funɛ Samake a ko fɛɛrɛw caman fana bɛ yen min bɛ se ka a wale ninnu kɛlɛ o dɔw bɛ tali kɛ sariya lakanabaw ka taa se a bɛ fɔ min ma ko ligne verte SOS VBG 8033 min bɛ Bamako yan nɔ Bamako n'a lamini bɛɛ lajɛlen la limanaw ani cakɛda misɛnnin minnu bɛ yen n'o ye centre d'assistance et aide juridique olu minnu sigilen bɛ ani société civile maaw kelen bɛ ka minnu bila sen kan i n'a fɔ APDF Wildaf Mali clinique juridique dɛmɛso AMDH a n'a ɲɔgɔnna caman olu fana bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin binkani wale bɛ ta ka ɲɛsin an balaka minnu ma ka fara o kan ni ye madame Buware Bintu Funɛ Samake a ko n'i y'a ye ko o ko bɛ yen kun bɛ a la binkani wale ninnu caman bɛ yen limanaw dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko féminicide n'o de ye ka furu ɲɔgɔn bɔnɛ a nin na a caman bɛ yen a bɛ tali kɛ minfɛnw de ye a sababu ye alikɔli dɔrɔgu walima an yɛrɛ ka sigi cogoyaw an ka hadamadenya taabolo o de bɛ kɛ sababu ye ka binkani wale ninnu caya kunnafonidilaw ye ɲininkali min kɛ madame Buware Bintu Funɛ Samake la a kɔni y'i sinsin min kan o de ye k'a fɔ ko ladamu limanaw o ka sabati an ka sigidaw kɔnɔna la n'o tɛ nin binkani wale ninnu ka ɲɛsin an balakaw walima musomaninw ma a ka can kosɛbɛ
wa ko a kan ka kɛlɛ wa a y'a laɲini min kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ o de ye k'u ka sariya ta joona sariya min bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin binkani wale ninnu kɔn walasa musow bɛ se ka lafiya u ka furuw kɔnɔna la cogo min na. Lemanaw, e ko an t'a bila yan an ye nin sɔrɔ républicain kɔnɔ o kuma ni Ala sɔnna sini gafew mana bɔ an ye kɛnɛ k'a ka lakale aw ye ni Ala sɔnna yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka diɲɛ waati wɛrɛ yira an na. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.